Fila fo jugulu sirana jugulu sirana korote tigilu sirana jugulu malola dabali tigilu malola ala mana ke jali den souye wolu sewara ala mana ke fune den souye wolu sewara ala mana ke mabolen souye wolu sewara. La ilaha Muhammada. Folengoro toy dalamaga ni video jumɛn ni Sadio Kouyaté ka video ye. Sadio Kouyaté en bado, Sadio Kouyaté en bado. On te se k'a fɔ k'an ba y'an ka jeli ye, mais Sadio Kouyaté kɔni o y'an ba ye. Sadio Kouyaté bon koba te banka ke ko parce que k'ale bɛ lakale ko te banka ke ko parce que u bɛ lakale ni ko min fana la kɛra o bɛ fɔ y'a faamu diɲɛ fan bɛɛ ye ko ye karisa ma deli ka ni ɲɔgɔn ye I jugu de kungo do sinon foyi ma kɛ mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Allahu akubar n'i y'a fɔlen kamalenkɔrɔ ma ka sɔrɔ misiri wele kan tɛ I bɛ taa sɔrɔ I tana de tiɲɛna donc anw tana ma tiɲɛ Sadio Kouyaté mun de kɛlen do ka Sadio Kouyaté tɔgɔ bila réseaux sociaux kan bi na mandenkaw an ka faamuyali kɛ mandenkaw an ka jateminɛ kɛ mandenkaw an ka kɛ tiɲɛ fɛ mandenkaw an ka kɛ hɔrɔn ye mandenkaw ay biya nye Gawula Madani den de n tɛ siran bi kuma nye Gawula Madani de den ye bi kɔni donc Sadio Kouyaté oni Macky Sall Sadio Kouyaté oni Sénégal masakɛ Sadio Kouyaté oni Sénégal président n'o ye Macky Sall ye olu ka taa ɲɔgɔn bɛɛ pankurun kɔnɔ est-ce que Sadio Kouyaté garizigɛ de ma diya est-ce que Ala de m'o latigɛ Sadio Kouyaté ye est-ce que Sadio Kouyaté o t'a da kan na est-ce que Sadio Kouyaté o t'a kɛwale la Macky Sall oni Sénégali jeliw n'olu b'a fɔ ma ko gewelu Sénégali jeli bɛɛ mun ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye mun ka bon a bɛɛ ye mun dɔnnen don n'a bɛɛ ye n'o ni Macky Sall ye ɲɔgɔn bɛɛ avion kɔnɔ a bɛ diya o ye cɛ ye kelen ni Sadio Kouyaté n'a ni ne kun fa bɛnna mɔgɔ kun tɛ bɔ a kalama mun kulo bɛ ne kana ni Sadio Kouyaté ne fa kun bɛnna bɔ kun tɛ k'a kalama ni Sadio Kouyaté ni ne ba kun bɛnna bɔ kun tɛ k'a kalama ni Sadio Kouyaté ne ba kun bɛnna bɔ kun tɛ k'a kalama ani jɔn ne bɛnna fɛn ba tɛ dogo bɔ fɛn bɛɛ belebele cɛ ka ɲi fɛn bele bonya cɛ ka ɲi fɛn bɛɛ la fo bɛlɛkili bilayi tala o belebeleba cɛ man ɲi ani fɛn ba de bɛnna bɔ kɛra a kalama ani mɔgɔ ba de bɛnna bɛɛ kɛra a kalama i y'o faamuya wa parce que adamadenw tɛ kelen ye mɔgɔ dɔ président yɛrɛ oni dugudenw ka taa ɲɔgɔn bɛɛ avion kɔnɔ est-ce que o bɛ kɛ gansan wa masakɛ jumɛn bɛ farafina ko vol commercial kɔnɔ ko ni mɔgɔw bɛ bɛn n'o bɛnna jeli mun ma est-ce que o garisɛgɛ ma diya n'o bɛnna jeli mun ma est-ce que jeliya de ma wolo ye ni Sadio Kouyaté ma kule Macky Sall la Sadio Kouyaté ma k'a fa den ye ni Sadio Kouyaté ma Macky Sall tanu Sadio Kouyaté kun ma kɛ halala ye ni Sadio Kouyaté kun ma dɔ fɔ Macky Sall ye Sadio Kouyaté kun ye jeliya tana tiɲɛ parce que n'i y'i dogo ka jeli sɔn jurumu b'o la ni jeli ma se ka jeliya kan f'i ye jurumu b'o la ni jeli ma se ka jeliya kan fɔ masakɛ dɔ ye jeli ma k'a fa ye a ma k'a ba ye Sadio kɛra a fa ye a kɛra a ba ye wa Ala y'a latigɛ ani masakɛ ka bɛn vol commercial kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli i b'i si kɛ vol commercial ta la i ni Mali masakɛ tɛ se ka bɛn vol commercial kɔnɔ Mali masakɛ mun b'a ka avion présidentiel sanni na n'o bɛ bɛn cogo di vol kɔnɔ n'i y'a bɔ comédiens na ni Mali président bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vol jumɛn kɔnɔ n'i y'a bɔ didadi fɔlaw la ni Mali président jumɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ vol kɔnɔ n'i y'a bɔ journaliste escroc la ni Mali président jumɛn ɲɔgɔn sɔrɔ vol commercial kɔnɔ mɔgɔ minnu ka décret fɔlɔ kɛra k'u ka avion présidentiel san est-ce que olu
olu n'u ka jeliw bɛ bɛn vol commercial kɔnɔ donc ni Sadio Kouyaté ni masakɛ wɛrɛ bɛnna jamana wɛrɛ masakɛ jamana mun n'o ni Mali tugulen no ɲɔgɔn na ni Sadio Kouyaté m'o masakɛ tanu avion kɔnɔ Sadio Kouyaté kun tɛ k'a fa ye n'a m'a tanu a kun tɛ k'a ba ye n'a kun m'a kɛ Sadio Kouyaté kun bɔra halalaya la ni Sadio Kouyaté kun m'o kɛ aw kun tɛ kuma ne kun tɛ kuma ni Sadio Kouyaté kun ma Macky tanu aw kun tɛ bɔ a kalama ne kun tɛ bɔ a kalama donc Sadio Kouyaté y'o mun kɛ est-ce que a man kan ka tanu kana balaba sitan den toro yiri jugu feere aw mun bi ka munun bi ka video kɛ ni y'a kelen fɛn fɛn ni Sadio Kouyaté sigi e Macky Sall bɛ avion kɔnɔ i bɛ siran ka photo ta sinon a ka di ye san kun b'a sɔrɔ u b'i ka profil la Sadio Sénégali jeliw hali n'a kun bɛnna olu ma y'a faamuya wa a kun ka d'olu ye a man di président jumɛn e ni Alassane Dramane Ouattara ka ɲɔgɔn mais a man di video kɛla jumɛn i ni Alassane Dramane Ouattara ka bɛn avion kelen kɔnɔ o man di jeli jumɛn ye i ni Lassana Alpha Condé ka bɛn vol kelen kɔnɔ o man di jeli jumɛn ye i ni IBK ka ɲɔgɔn sɔrɔ vol kelen kɔnɔ o man di jeli jumɛn ye i ni Macky Sall ka ɲɔgɔn sɔrɔ vol kelen kɔnɔ o jeli tɛ Sénégal mun bɛ ba i ni Macky Sall croiseli ma avion kɔnɔ o jeli tɛ y'a faamuya wa Mali la mun bɛ ba i ni Macky Sall ka ɲɔgɔn croiseli ma o jeli tɛ Guinée mun bɛ ba i ni Macky Sall ka ɲɔgɔn croiseli ma o jeli tɛ Guinée mun bɛ ba i ni Alpha Condé ka croiseli ma o jeli tɛ Mali kɔnɔ jeli muso mun bɛ se ka ba jelikɛ mun bɛ ba i ni IBK ɲɔgɔn i ni IBK bɛnni avion kelen kɔnɔ o jeli tɛ ko man di jeli mun ye donc n'o kɛra jeli mun tile la surtout jeli mun sera k'a ka jeliya yira ka tila k'a yira mais mandenkaw kana balaba sitan den toro yiri jugu feere Sadio Kouyaté ni Sadio Kouyaté ni Macky Sall bɛnna ni Sadio Kouyaté est-ce que Sadio Kouyaté ma campagne kɛ ko mɔgɔw ka voter IBK ye wa an bɛɛ ma Sadio Kouyaté an ye mɔgɔ mun yɛrɛ to yen dɔɔni n'an ma fɛn fɔ o la jeli o jeli funɛ o funɛ artiste o artiste k'i tugura k'i ko k'i ye campagne kɛ IBK ye quand ko mɔgɔw ma video k'i kan o kɛra Sadio Kouyaté ye pourquoi video ma kɛ Sadio Kouyaté kan parce que a denkɛ Dedewu pourquoi Sadio Kouyaté tora sutura la parce que a denkɛ y'a faamuya wa o bɛ CDR la parce que n'i bɛ CDR la i ba ye CDR bɛɛ ba ye i fa ye CDR bɛɛ fa ye donc Sadio Kouyaté video ma k'ale kan ka d'o kan sinon n'an ɲini Jabate an y'o tan k'o kɛ lɛfɛ ye Ami Koyita an maloyara o ma i y'o faamuya wa fana kunkolo misɛnnin kɔrɔtɛ fako sa baba ni kɔnɛ i y'o faamuya wa Aja Disco an y'o tan Ablaye Jabate an y'o tan i y'a faamuya Gasipi an y'o tan i y'o faamuya wa Klaba an y'o tan jɔnni wɛrɛ i y'o faamuya wa mun i y'a faamuya wa Klaba an y'o tan an y'a dɔnkilidala bɛɛ tan an ye Sadio to yen parce que an ka video la ne yɛrɛ ko minnu ye campagne kɛ komi fanga ma ɲɛ bɔ a bolo n k'olu ka bɔ ka kuma u si ma bɔ maintenant ni Sadio ye Macky ye ni Sadio y'a fɔ Macky ɲɛna n'aw tɛ jeliya kan mɛn n bɛna jeliya kan kɔrɔ f'aw ye n'aw tɛ jeli kuma dɔn n bɛna jeli kuma kɔrɔ f'aw ye n'a y'a fɔ ko Macky kɛra président exemplaire ye est-ce que Afrique président dɔ bɛ k'aw n'a bɛnna vers commercial kɔnɔ vol commercial kɔnɔ n'i ye Ghana président bɔ a la a ma kɛ donc sisan n'ale ni o bɛnna o ye dabalibanko ye jelimuso bolo i y'a faamu masakɛ mun sera k'a yɛrɛ dɔn i y'a faamu ka jɛ avion kérosène wari kɔ ka jɛ avion sɔngɔ kɔ ka n'i sigi passagers cɛla o b'a ka jamana fɛ wa o tɛ jamana fɛ masakɛ mun sera ka biye ta i ko mɔgɔ tɔw a n'a ka jamaw k'olu biye ta ka n'i sigi avion kɔnɔ est-ce o masakɛ man kan ka tanu Petit Gimba ka mangoya bɔra mun na IBK défend tɛ wa donc maintenant ça non ni Sadio ninnu ye IBK défend ni Sadio tilala k'a kɛcogo sɔrɔ fɔlɔ jeliw kun b'o de kɛ n'u ko ko mɔgɔw ka kɛ masakɛ mun fɛ ni mɔgɔw kɛra fɛ ni masakɛ ma ɲɛ fɔlɔ jeliw kun bɛ mun kɛ u bɛ masakɛ ɲɛnen dɔ u b'o baro bɔ u bɛ dɔnkili da masakɛ ɲɛnen dɔ la u bɛ masakɛ ɲɛnen dɔ u b'o ka ko fɔ pour que ka masakɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'a ma nin ɲɔgɔnna kɛ ko aw bɛ fɛ a ka nin ɲɔgɔnna de kɛ ni Sadio ko k'ale mako bɛ i y'a faamuya wa Sénégal Sadio k'a fɔ k'ale mako bɛ Sénégal i y'o faamuya wa mun na ko nationalité la o kɔrɔ ye mun ye a y'a yira Macky Sall la ko courage ta k'i hali dafɛ jamana mɔgɔw ɲɛbɔlen don Sénégalais fɛ bi na k'a sababu kɛ e ye
n'aw tɛ jeliya dɔn a bɛ na an bɛ jeliya kɔrɔ f'aw ɲɛna n'aw tɛ jeliw ka kuma faamu a bɛ na an bɛ jeliw ka kuma kɔrɔ f'aw ɲɛna a kuma kɔrɔ y'o de ye i y'o faamuya wa ka tila ka kule nanzaraw cɛla ko président don président mun n'olu m'a ɲɔgɔn ye farafinna a bɛ k'a fɔ tubabu min ye tubabu ni président si tɛ yen Afrique président si tɛ yen k'u n'o ɲɔgɔn o delila ka ɲɔgɔn bɛn vol kɔnɔ tubabuw tɛ yen o tubabu tɛ yen ko hali n'u yɛrɛ ka président k'u bɛnna vol commercial kɔnɔ donc hali n'a y'o fɔ tubabuw cɛ ye est-ce que n'a y'o fɔ tubabuw ye a ma tiɲɛ de fɔ Sadio Kouyaté ye mun kɛ jeliya bɛ kɛ Sadio Kouyaté ye mun kɛ jeliya bɛ kɛ tan de Sadio Kouyaté kɛra a fa den ye Sadio Kouyaté kɛra a ba den ye mais mɔgɔ dɔw fana bɛ yen minnu n'a digira olu la mɔgɔw k'a dɔn ko maa ko nationalité olu ma kuma faamuya Sadio Kouyaté kanu min b'olu la a man d'u ye Sadio Kouyaté ka bɔ malidenya la i y'a faamuya a man d'u ye olu k'u ka jelimuso pɛridi a man d'olu ye olu k'u ka ŋaramuso pɛridi a man d'olu ye mun b'olu fa danbe dɔn mun b'olu ba danbe dɔn mun b'olu fa dɔnkili da mun b'olu ba dɔnkili da mun bɛ kɔrɔlen da olu ye mun b'u hakili jigin u ka jamana na mun b'u hakili jigin u ka manden dɔnkili la olu k'o dɔnkilidala dɔ fana tatɔ ye k'o de man d'olu ye donc o de bɛ kɛ sababu ye caman bɔra ka girin ka kuma mais est-ce que Macky Sall tɛ manden masakɛ dɔ de ye wa mais est-ce que Sadio Kouyaté m'a ka masakɛ dɔ de tanu wa mais est-ce que Sadio Kouyaté est-ce que jeliya kɔnɔ frontière de bɛ Mali ni Sénégal cɛ wa ni Sadio Kouyaté ma kuma Sénégal jelikɛ la a ma k'a fa ye Sénégal masakɛ la a ma k'a fa ye a ma k'a ba ye Sadio Kouyaté b'a kalan fɛn de dɔn minnu bɛ ka Sadio critiquer n'i y'u fa kɛ jeli ye n'u ni Macky Sall bɛnna bilahi n kalela Ala la u bɛ kule a la a ye n bila ɲakaso ye tiɲɛ mais a ye n bila ɲakɔrɔ fɛ o ye dugulenkan ye dɛ i y'o faamuya wa hey an ka sabali dɛ cɛgana i y'a faamuya wa muso kelentigi o ye cɛgana kɔrɔkɛ de ye dɛ ni muso man kɛnɛ i ni cɛgana bɛɛ ye kelen cɛ muso kelentigi o ye cɛgana kɔrɔkɛ de ye kana balaba Janɛti kan jumɛn b'e da i ni cɛgana bɛɛ ye kelen donc aw ka to ka jeliya kan dɔn yanni an ka to ka bɔ ka kuma vidéokɛlaw a ye jateminɛ kɛ Sadio Kouyaté ye mun de fɔ dɔnkili kɔnɔ a ko Macky Sall k'o ye masakɛ ye ko exemplaire ne bɛ fɛ aw k'a ta Macky Sall est-ce que mɔgɔ mun bɛ bɔ Mali la Macky Sall sigi kuma ka n'a bila bi la est-ce que Macky Sall ye mun kɛ a ka jamana kɔnɔ est-ce que o tɛ Mali président est-ce que u man kan k'u ɲɛrɔdiya o de fɛ n'a y'o fɔ est-ce que a ye nkalon tigɛ an ka jamana kɔnɔ i y'o faamuya wa i y'a faamuya wa kuma min na ni anw bɛ k'an ka araye bɔ ka taa feere suguni kura la Macky Sall bɛ ka araye kura da anw ka araye o bɛ dugukolo mun kan o dugukolo bɛ ka feere Macky Sall bɛ ka araye bɛ tɛmɛ dugukolo mun fɛ o bɛ ka pɔsiw jɔ ye terrain bɛ jɔ pɔsi mun na kuma min na anw ka terrainbolilaw olu bɛ grève la grève de la faim na Macky Sall o bɛ ka terrainbolila kuraw ta ka fara a ka kɔrɔlenw kan Macky Sall o ka araye jɔ ka na ni terrain kuraw ye k'o bɛ dayɛlɛ anw ka ministre mun n'o kan ka araye da anw fɛ yen ka keleya ka araye da anw fɛ yen o bɛ na kuma min na invité Macky Sall ka terrain sira dayɛlɛni na o y'a sɔrɔ a kɔngɔ y'ale ka mɔgɔw faga ale ka terrainbolilaw olu bɛ grève de la faim na ale ka terrainbolilaw kɔngɔ bɛ k'olu faga olu dalakan ma lamɛn ale ka tila ka na Macky Sall ka n'o ka terrain dayɛlɛli la ka n'o ka terrain sirako la ka n'o ka terrain kurako la ka n'o ka araye ko la ale ka araye feerelen don k'o dugukolo feere k'o kɛrɛfɛla feere k'o baarakɛlaw olu bɛ grève la kalo 3 olu bɛ grève la kalo 4 olu bɛ grève la san joli o juru b'ale la ale ka tila ka na Macky Sall ka n'i sigi o fɛ o ka terrain kura kɔnɔ est-ce que hɔrɔn bɛ yen ka n'i sigi o fɛ o ka terrain kura kɔnɔ est-ce que hɔrɔnya kuma bɛ min anw ka premier ministre anw b'a la k'o tɛ taa kuma min na ko o de ye waranikala ye o ye tigiri ye o ye lion ye o ye ala den ye o ye mɛlɛkɛlu mawutu ye mɔgɔ tɛ se o la anw bɛ premier ministre ya kɛlɛ la a Macky Sall bɛ ka premier ministre ya annulé anw bɛ ka premier ministre ya kɛlɛ kɛ Macky Sall bɛ k'o ba fɛ yen k'ale yɛrɛ ye masakɛ ye ko président k'o bɛ se ka premier ministre ka baara kɛ premier ministre bɛ sara mun ta o ka so bɛ sarali mun kɛ o ka entretien o ka voyage k'o bɛɛ ye wariba ye wariba mun n'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ faso kun k'ale yɛrɛ bɛ premier ministre ka baara kɛ k'o wuli ka bɔ yen an ka masakɛw olu bɛ ka dɔ fara u sara kan olu bɛ ka ministre kɛ ministre 30 ni kɔ ye Macky Sall bɛ ka dɔ bɔ ministre la olu bɛ ka ministre kɛ 100 ye Macky Sall bɛ ka dɔ bɔ ministre la olu bɛ ka
araye feri Macky Sall bi ka araye da olu bi ka terrain feri Macky Sall bi ka terrain da olu ka barakelaw be grève la Macky Sall bi ka araye barakelaw ta an ka terrain ko be piti pata la ale bi ka dɔ fara ka terrain ko kan anw be avion ko kɛlɛ la ale be ka avion feri e y'a faamuya wa anw be président ka voyage o de ka ca ale bi ka dɔ bɔ voyage la président ka dépense o ka ca avion ko fɛ ale be ka dɔ bɔ dépense la mais est-ce que exemplaire tɛ qui peut dire Macky Sall n'est pas un président exemplaire? Il y en a pas, il faut qu'on se dise la vérité. Ni Sadio Kouyaté ko Macky Sall ka nationalité d'alema ni mun ko kebo keleke mais joni be Europe a européen aw de nen ka dala aw munu be extérieur la aw joni ba ko dugu la ko bano nationalité la joni be France ko te France nationalité fait joni be Espagne ko te Espagne nationalité fait joni be Italie ko te Italie nationalité fait joni be Amérique ko te Amérique nationalité fait joni be Bamako ko te Sénégal nationalité fait jeli djumɛn be horon djumɛn be funa djumɛn be an joni an ka kan faw den an ka tiɲɛ ta joni be jamana dɔ la k'i ta nationalité fɛ Sadio Kouyaté y'a ta fɔ a bɛ anw bolo ka ban ou bien aw bɛ fɛ k'a yira de kana balaba jeli ka jeliya baara kɛ n'i ye mɔgɔw tugu masakɛ kɔ n'a ma ɲɛ ne k'u ka bɔ k'a fɔ k'a ma ɲɛ Sadio Kouyaté bɔra i y'o faamuya wa Sadio Kouyaté bɛ fo Sadio Kouyaté hɔrɔn Sadio Kouyaté ye jeli ye Sadio Kouyaté b'a kalan fɛn dɔ Sadio Kouyaté b'a kanu fɛn dɔ Sadio Kouyaté kɛra a fa den ye Sadio Kouyaté kɛra a ba den ye i bɛ ka ko tɛ i y'a faamuya wa hɔrɔndenya la n'a ni Sénégal masakɛ bɛnna a kan ka k'a tanu i bɛ ka ko tɛ président ko tɛ nationali ko tɛ a y'a ka baara kɛ nationali ko tɛ a kɛra a fa ye nationali ko tɛ a kɛra a ba ye nationalité ko tɛ Sadio Kouyaté la Sadio Kouyaté n'a ko a bɛ Amérique nationalité sɔrɔ a b'a sɔrɔ a denkɛ sababu la Sadio Kouyaté France ko t'a la est-ce que aw yɛrɛ b'a dɔn ni France t'a b'a bolo n'a t'a bolo jɔnni bɛ France nationalité t'u bolo ka kasi Sénégal nationalité nɔfɛ n'a ko Sénégal nationalité ka d'a ma kuma kɔrɔma de don n'aw tɛ mun dɔn a b'aw da de parce que trop pressé que la musique te danse mal ni tubani solila ka wuli ɲɔbu fiyɛla ɲɛ a bɛ wuli ko fila kɛ n'i ko musokɔrɔba ni sɔgɔma ni kuma cayara kuma nege de b'a la sinon un se ka teli n'o ye k'an si o bɛ kamalenkɔrɔ bɛɛ si mais ka fajiri k'an garisɛgɛ k'an kelen kelen ni kunu saya kɔrɔmatigɛ kan don sinon k'an si bɛ kamalenkɔrɔ bɛɛ si n'i ma surafana wɛrɛ dun kana balaba Salifou Keita ka dɔnkili mu diyara ni dɔnkili bɛɛ ye n ko manju don manju ye jɔn ye n ko masakɛ dɔ don masakɛ jumɛn don est-ce que manju ye Mali masakɛ dɔ ye n ko manju ye Sékou Touré ye aw bɛ se ka Sékou Touré bɔ Mandenka denya la aw bɛ se ka Sékou Touré bɔ Mali denya la mais n ko jeliw b'u kalan fɛn dɔn de e y'a faamuya wa aw bɛ se Sadio Kouyaté la i y'o faamuya wa Ismaël Isaac a ye wari sɔrɔ a ka dɔnkili mun na ni dɔnkilida bɛɛ ye a y'o da jɔn nin na n'a y'o dɔnkili da Nelson Mandela de la farafinna masakɛ de don aw bɛ se Sadio Kouyaté la k'i ni ja fakoli a ka dɔnkili mun n'a sera k'a da san 20 n'a dɔnkili kɛra tiɲɛ ye n'a y'o da Alpha Condé de la almidɔn de ye baba almidɔn Alpha Condé k'a so t'i na foyi k'i la mais aw bɛ se ka mun de fɔ dɔnkili ko la ne bala tɛ siran o jeli tɛ yen ne bɛ tiɲɛ fɔ jeli bɛɛ ye mais ni jeliw ye jeliya baara kɛ o bɛ fɔ olu ye a ma i bɛ ka kɔrɔma tigɛ mais a ye ko dɔ de yira malidenw na u ka erreur minnu tɛmɛna n'anw ye masakɛ fasa da ala ye ne bɛn hali ni Sadio kun tɛ ni jeli wɛrɛ don o kun bɛ nin kɛ fo n'a kun t'a kalanfɛn dɔn fo n'a kun t'a fa danbe dɔn fo n'a kun t'a ba danbe dɔn hey an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ poste o poste ka di président a ka di n'a bɛɛ ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de ko ɲɛmɔgɔya da ye présidenya ye poste batigiya da ye présidenya ye masakɛya da ye présidenya ye i y'o faamuya ni basa danna jeni maa mun na jeli mun bɛ masakɛ ye k'i ban ka kuma i bɛ taa sɔrɔ jelikɛ kan sisili parce que ni jelikɛ garisigɛ goyara sumuni bɛ bɔ a da la n'i bɛ ka namu laminɛla sɔn fɔ namu laban bɛ kɛ kun ye sinon ni jeli ka garisigɛ diya tɛ jeli ni masakɛ ka ɲɔgɔn bɛn avion kelen kɔnɔ i y'o faamuya wa n'i ye jɛgɛ ye wulu bolo a fɔ ko sababu ɲuman ne fa kun ye jeli ye i fa kun b'a kɛ Sadio ye kulo min kɛ Macky la ne ba kun ye jeli ye i ba kun b'a kɛ Sadio ye kulo min kɛ Macky la ne kun ye jeli ye ni n'a bɛnna i kun b'a kɛ Macky la fɛn ba tɛ dogo bɔ an bɛɛ ye kelen ye to dun yɔrɔ kuma don su fɛ n'i ye da sɔgɔ i kɔrɔkɛ n'a muso da la i bɛ sɔrɔ i kɔrɔkɛ ni a muso n'i da la i b'a dɔn k'aw tɛ kelen ye masakɛ dan ye masakɛ ye masakɛya dan ye Macky ye ni Sadio ni jeli kulela masakɛ la jeli yɛrɛ ma baara kɛ a y'a kɛwale de kɛ ni jeli kulela
masakela jeli muso y'a fa bara de kɛ a ye mun mi a basina a ye mun sama a fa bomosi la a y'o de kɛ ni Sadio Kuyate i bɛ fo k'i tanu k'i barikada Sadio Kuyate ni jeliya Sadio Kuyate malien munun b'u da la pla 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 ni Usunduru y'a fɛn o fɛn fasada a ka d'a ye malien munun b'u da la pla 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 ni Viviane Ndour y'a fɛn o fɛn fasada a ka d'a ye malien munun b'u da la pla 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 ni Kumba Gawula Sek y'a fɛn o fɛn fasada a ka d'a ye malien da bala pla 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 i ko bolo ko muruni y'o faamuya wa ni Thione Seck y'u fɛn o fɛn fasada a ka d'u ye munu da bala pla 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 ni Usunduru ye IBK fasada a ka d'a ye munu bala pla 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 y'o faamuya wa n b'a fɔ masakɛ ma bɔ masakɛ la ni masakɛ in bɛɛ ye kelen ye Ala ka faso t'a ɲɛ jeli ma bɔ jeli la jeli in bɛɛ ye kelen ye Ala ka danbe t'a ɲɛ garankɛ ma bɔ garankɛ la garankɛ bɛɛ ye kelen ye Ala ka kabila yiriwa funɛ ma bɔ funɛ na funɛ de b'i yɛrɛ kɛ funɛ kolonden ye funɛ de b'i yɛrɛ kɛ funɛ escroc ye garankɛ de b'i yɛrɛ kɛ jeli escroc ye jelikɛ cɛkɔrɔba o ka lagosi de bɛ jelikɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ lagosi kana balaba Sadio Kuyate i ni jeliya Sadio Kuyate a y'an kunna wolo Sadio Kuyate a ye manden kunna wolo a ye malien kunna wolo Sadio Kuyate aw delila yanni ale cɛ jɔnni kulela masakɛ la avion kɔnɔ Ala y'a fɔlɔ ale la o bɛ fara jamu kan hali ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kɛ a kɔni fɔlɔ la ale la Ala m'o kunnaja di jelimuso wɛrɛ ma Ala m'o dawula di jelimuso wɛrɛ ma Ala m'o saran di jelimuso wɛrɛ ma i y'o faamuya wa parce que n'i y'a mɛn kunnaja ninnu dɔw de ye kunnaja ye n'i y'a mɛn chance nin de ye chance ye est ce que u bɛnna avion kɔnɔ ni Sadio kun ma k'a fa den ye e kun tɛ bɔ a kalama ne kun tɛ bɔ a kalama ni Sadio kun m'a fa baara kɛ e kun tɛ bɔ a kalama ne kun tɛ bɔ a kalama ni Sadio kun ma jeliya wale kɛ jeliw kun tɛ critiquer n'a ye jeliya wale kɛ jeliw ka tanu jeliw ka fo jeliw ka barikada jeliw ni jeliya i y'o faamuya wa donc Sadio Kuyate y'a ka baarakɛta de kɛ parce que hali n'i kɛra hasidiya ye ɲɛngoya ye tiɲɛ ye n tɛ muso fɔlɔ ba tɔgɔ dɔn o ye hasidiya ye kalabanciya ye tiɲɛ n tɛ muso fɔlɔ ba tɔgɔ dɔn o ye ɲɛngoya ye adamaden i hakili bɛ bɔ fɛn bɛɛ kɔ f'i muso fɔlɔ ba tɔgɔ kɔni i y'o faamuya wa mɔgɔ si hakili tɛ bɔ i muso fɔlɔ ba tɔgɔ kɔ tu vois un peu an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mangalaja bɛ bɔ a kala la musoko timiya bɛ bɔ a kɔminikɛyɔrɔ la tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de ye koyi n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ n'an k'a lajɛ o de bɛ tile guwa i la i y'o faamuya wa n'an k'a lajɛ bɛ tile guwa i la